Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors, amna bo bi sogoma na ka abonné bɛɛ fo an ka page kan n'o ye YouTube ye. An bamanankan mɛnlaw an bɛna ka n'aw fo dakuruɲɛ kelen ko k'aw bɛɛ k'aw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Balimancɛ don, dɔw facɛ, dɔw dencɛ, dɔw kɔrɔkɛ, dɔw dɔgɔcɛ, dɔw ɲi, dɔw jugu, dɔw ka kalanfa, dɔw ka kalanden, n'o ye ne maître Badara Ali Bajini di sabali kan ye inshallah ta'ala. An ka to ka taa ban an bɛna si inshallah. Ni wagati na an bɛna bɔ ka foli da aw bɛɛ ma dakuruɲɛ kelen ko k'aw bɛɛ k'aw ni sɔgɔma inshallah. N'a sira hɛrɛ la n y'a ɲini masa in fɛ a ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen tile hɛrɛ la. Alors n bɔra ni ala tɔgɔ dɔ ye bi n bɛ fɛ ka n'o jigi k'a di aw bɛɛ lajɛlen ma inshallah ta'ala. I n'a fɔ ala tɔgɔ juma don, ala tɔgɔ min n'an b'a wele ko fabuhita lezi kafara. Voilà, o ala tɔgɔ don ko kafirikɛ maliyara inshallah. Namrudu ni Seydina Ibrahima ye ɲɔgɔn sɔrɔ wagati min na o haya nin jigira o wagati de. Haya nin bɛ ko caman de kɛ ala ka dugukolo kan. N y'a mɛn maa caman da, mori caman b'a fɔ ko n'i b'a kan k'i nɔrɔ bi tiɲɛ, a donna ten a bɔra ten. Est ce que e bɛ se ka fari bɔ usu k'i nɔrɔ ti tiɲɛ wa? Parce que ne nana kɔlɔsi maa o maa bɛ ala tɔgɔ ta ka wurudi dɔrɔn ni fali bo tɛ dɔrɔnɲaga ani fɛn kuntan kuntan ninnu o b'o de labɛn k'o kɛ wusuna ye, k'a wusuna de b'o ye. K'a sɔrɔ ala tɔgɔ nin a bɛ se ka mɔgɔ kɛ walidu ye ni ala tɔgɔ nin. Ala tɔgɔ a ɲɔgɔn ala tɔgɔ saniyani tɛ yen, mais ala tɔgɔ bɛɛ lajɛlen n'i y'a ta k'a bila ni nɔgɔ bolo ye dɔrɔn a bɛ nɔgɔ ko kɛ, sinon ala tɔgɔ bɛɛ saniyani don. A yɛrɛ ka jateminɛ ta kɛ basa min bɛ kɛ gabugu kɔnɔ ani basa min bɛ kɛ so kɔnɔnaw kɔnɔ sibon kɔnɔ, est ce que olu couleur ye kelen ya? Ne ɲɛna ko gabugu kɔnɔ basa kɔni o fin no tititi, mais min bɛ so kɔnɔ o tɛ fin dɛ, o b'a sawula ra, mais est ce que basa bɔra basa ra? N ko fɛn dɔ le ye dɔɔnin fin. A kana sɔn ka to ka wusunan kuntan kuntan ninnu ta ka ala tɔgɔ saniyaniw baara n'a ye k'a donna ten a bɔra ten. Ayi, ko n'i bɛ fabuhita lezi kafara kan ko i nɔrɔ bɛ tiɲɛ k'i tɛ kɛ nɔrɔ ɲumantigi ye. A wusuna ninnu de b'o kɛ. A ye sabali kuranna yɔrɔsi nɔgɔnin tɛ, anw yɛrɛ de bɛ nɔgɔ fara a kan. Alors foliw tɛmɛnen kɔfɛ, ladilikanw tɛmɛnen kɔfɛ, ni ala tɔgɔ nin i n'a fɔ an balima minnu bɛ bɔ voyage la u b'a fɔ u bɛ taa tugan na ka taa wari ɲini ka sɛ kɔ, a kɛra moriya ye o, a kɛra n bɛ taa tugan yɛrɛ la ye o, a kɛra n ye commerçant de ye n bɛ minɛn dɔ ta Mali la ka taa n'a ye Burkina ka taa Burkina ka taa Côte d'Ivoire o n'a ɲɔgɔnna. Dɔw bɛ yen n'i taara ten i ka lɔgɔ bɛ taa gala i tɛ wari sɔrɔ u b'a minɛn bɛɛ ta juru la commerçant fan fɛ, e yɛrɛ t'a dɔn i bɛ sigi i ka so kɔnɔ cogo min na. Tuma dɔ la i bɛ mɛn tugan na i tɛ se ka sigi. Minnu y'an ka moriw ye, moridenw fana bɛ bɔ ka taa voyage la k'o bɛ taa moriya kɛ kalo kelen yɔrɔ yɔrɔ n'o ye wari dɔɔnin sɔrɔ u bɛ sɛgɛn ka na u ka denbaya kɔrɔ. Olu fana tuma caman i b'a sɔrɔ n'o bɔra ten dɔrɔn a dɔw yɛrɛ bɛ yen a bɛ taa san kelen san fila san saba kɛ ka sɔrɔ a ŋaniya a bɔra dɔrɔn yanni kalo kelen yɔrɔ yɔrɔ dɔrɔn a ka se ka segin a ka denbaya kɔrɔ. I bɛ taa sɔrɔ wagati min na gɛlɛya de b'a kan, wari ma sɔrɔ i tɛ se ka segin ni maliya ye, wari foyi t'i bolo, a m'a sɔrɔ maliya ko tɛ, ala le b'i sɔn. Ayiwa minnu fana bɔ ka taa tugan na mɔgɔw minnu bɛ taa tugan yala, an ka denmisɛnnin minnu bɛ taa tugan yala ka taa i n'a fɔ tubabu jamanaw na ani yɔrɔ camanw na, olu mana bɔ ka taa ten a dɔw yɛrɛ bɛ yen baara ko bɛ taa gɛlɛya, wari sɔrɔ ko bɛ gɛlɛya, dɔw bɛ taa to yen fo ka taa sati na. Moriden ninnu olu yɛrɛ bɛ bɔ tuma dɔw la a bɛ sɛgɛn ka na sɔrɔ a muso bolila k'a to yen, balima bolo dɔw bɛ ɲɛ a ma a ka denbaya ladon. Bon nin bɛɛ ye waleya dɔ ye min ka gɛlɛn kosɛbɛ, komi a ma faamuya an y'a ɲini ala fɛ bi an bɛna bɔ nin ye ni ala tɔgɔ nin k'a di moridenw bɛɛ ma ani tuganladenw bɛɛ lajɛlen. Maa o maa n'i bɛ tugan na ka ban ou bien i bɛ fɛ ka taa tugan na le, maa ɲuman n'i bɛ fɛ ka taa tugan na a baara i ka sɔrɔ ka wuli. N'i mɛnna o ye tile 40 i bɛ sɔgɔ. I ye wari hakɛ min don ka waati min kɔnɔ i b'o nafolo sɔrɔ i bɛ sɔgɔ i faso kɔnɔ ɲatugu ni ɲayɛlɛ. Donc o gundo mana bɔ bi k'a di diɲɛ bɛɛ ma a k'a ta k'a yɛrɛ dɛmɛ a kana ɲinɛ a ka dugawu kan an yɛrɛ kun ye. Alors ala tɔgɔ a bɛ baara cogo jumɛn? Yan'an bɛ don a baara kɛ cogo la k'a ɲɛfɔ a ye an bɛna ɲini aw fɛ fɔlɔ aw ye jija a ye abonné an ka chaîne kan, n'aw abonné na a kana ɲinɛ a bɛ notification like pour que hali n'aw connecté tɛ n'an ye video bila n'aw nana connecté a bɛna video sɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ. A kana ɲinɛ dɛ, a ye ala tɔgɔ ninnu partager, a y'an ka video partager walasa an balima minnu t'an ka ko in kalama u ka bɔ a kalama u ka se k'an ka ala tɔgɔw ta ka to k'o yɛrɛ nafa n'a ye. Mais bi charte an balima kalanden dɔw bɛ yen olu bɛ ala tɔgɔ ninnu ta ka don groupe sanfɛ ani u bɛ yɛlɛ Facebook sanfɛ ka to ka mɔgɔw anarquer n'a wari ye. O bɛ yala k'a fɔ k'a bɛ nin ko in kɛ, fɛn min bɔra ko voyage kɛlaw t'a lo, a tigi bɛ taa fɔ k'a bɛ muso bɔsi ka di muso mɔgɔ dɔw ma, ou bien ko n'i bɛ fɛ ka sunkuru tigɛ, ou bien ko a bɛ tabdili kɛ, o bɛ nkalon tigɛ ka ala tɔgɔ ninnu kan ka sɔrɔ min yɛrɛ y'a bila mun min fɔ olu b'o de fɔ a kan. O man ɲi dɛ, o ye waleya ye min tɛ waleya ɲuman ye. An bɛ aw deli ala tɔgɔ in bilara cogo min na n'a ma ɲɛ k'a b'a partager groupe ninnu sanfɛ a y'a fɔ komi an y'a di cogo min na, a kana sɔn k'a modifier, a kana sɔn k'a modifier, a kana sɔn ka nkalon tigɛ.
anya daw ma cogo mina ay sabali aya di diɲɛ bɛɛ ma o cogo la anu karla k'a di aw ma cogo mina muna alu min nana ta YouTube dɔrɔn sanfɛ yan aw ma sɔrɔ cogo lɔ anw bolo an ye tɔɔrɔ min kɛ k'a sɔrɔ aw t'o dɔn mais aw b'a ta ka yɛlɛ n'a ye groupe ninnu sanfɛ ka taa ngalon tigɛ ka fara ko ninnu kan min tɛ min ye min ni min yɛrɛ si tɛ kelen ye bon o man ɲi puisque n'i y'a kɛ ten dɔrɔn n'a tigi y'a ta ka baara dɔrɔn olu lanbɛra cogo min na u bɛna ta k'a baara n'u y'a baara bɛɛ u bɛ taa kunko min sɔrɔ a kɔnɔ wallahi a tɛ taa k'i dan dɛ a ye sabali a kana sɔn k'o kɛ a ye sabali a kana sɔn k'o kɛ a y'a kɛ komi an y'a fɔ an ɲɛna cogo min na ni ala n'a kira sɔnn'a ma aw yɛrɛ ni anu an bɛɛ bɛ baraji sɔrɔ a la donc c'est juste pour vous dire que a ye jija a ye ko ninnu waleya a waleya cogo la a kana sɔn ka kuma ninnu modifier tuma si an b'aw deli a k'a kɛ ala ye a k'a kɛ a kira ye n'a ma ɲɛ k'a tilan a y'a fɔ komi an y'a fɔ cogo min na o t'an tɔɔrɔ don mais ka taa mɔgɔw nɛgɛ ni kuma lankolonw ye ko n'i y'a ta dɛ i bɛ tabdili kɛ n'a ye dɛ i bɛ mutakimu kɛ n'a ye dɛ i bɛ nin kɛ n'a ye k'a sɔrɔ an m'o fɔ o ye waleya jugu de ye dɔw yɛrɛ bɛ taa fɛn dɔw fara a kan min yɛrɛ tɛ si dɔn a ye sabali alors n'an bɔra ladilikan ninnu kɔnɔna na an bɛna mun fara a kan an b'a ɲini aw bɛɛ kelen kelen fɛ aw ye jija a ka yɛlɛ an ka groupe ninnu sanfɛ hali bi an bɔra ka leçon di n'o ye lolo ci cogo i n'a fɔ buruju bɛ ci cogo min na o lolo bɛ ci cogo min na a baaraw bɛ kɛ cogo min na an bɔra bi ka cogo bɛɛ ɲɛfɔ leçon darsu awal an ka leçon fɔlɔ di bi parce que a tun bɛ kɛra ka kɔrɔ mais komi ne yɛrɛ nana commencer farigan dɔw nana ne sɔrɔ n mɛnna kɔnɔ dɔɔni min ka kalo dama damani sɔrɔ farigan ninnu kɔnɔna na farigan ninnu bɛ ban tuma min na n fana nana n faso kɔnɔ n'o ye Burkina Faso ye n nana se a kow ma nɔgɔya mɔgɔ n'i nana i faso kɔnɔ min b'a la a bɛɛ b'a dɔn olu de nana kɛ sababu ye a n'olu boliboli ninnu ka kɛ sababu ye an ma se fiyewu ka se ka leçon di tuguni sinon cɛ 30 leçon bɛ di turabu leçon bɛ di lolo bɛ ci cogo min na o leçon bɛ di ka waati min bɛ bɔ cogo min na o leçon bɛ di i n'a fɔ buruju bɛ ci cogo min na a bɛɛ a leçon bɛɛ tun bɛ dira mais komi ni ne yɛrɛ tɛ yen a ka gɛlɛn kosɛbɛ kalandenw ka se k'a kɛ i n'a fɔ ni ne bɛ yen o kɛra sababu ye an ka kalo damani kɛ an kun tɛ kalan kɛra mais kalanbulon yɛrɛ dayɛlɛla bi telegram sanfɛ a yɛlɛla a mɛnna maaw yɛlɛla kan ka ban an commencera ka to ka mɔgɔw kalan leçon di mɔgɔw ma i bɛ kalan k'a kan i bɛ turabu ci cogo kalan a sarakaw bɛ bɔ cogo min na fɛn bɛ o fɛn bɛ k'a kan o lɔnni an b'aw kalan o la o tɛ kelen ye filanan an bɛ mɔgɔw kalan buruju ci cogo la bi yɛrɛ ka darisu tun bɛ buruju le kan an ye buruju leçon fɔlɔ di bi a bɛ baara cogo min na buruju ka se ka mɔgɔ ka tɔbi ka bɔ k'i lolo bɔ k'i buruju fɔ i ye an y'o le yira mɔgɔw la bi o kalan de kɛra bi a ka dɔn k'a fɔ alamisa wɛrɛ cɛ 30 o kalan bɛ kɛ dɔɔni no mais darisuw bɛ taa le dɔrɔn a tɛ se ka ban o parce que lɔnni ka dun de lɔnni le kɔrɔ ko dɔɔni dɔrɔn donc a bɛ nin cogo in de la k'a yira aw la k'a fɔ k'a ye jija a bɛ yɛlɛ o bɛɛ kɔfɛ an bɛ ala tɔgɔw di mɔgɔ ma ismul azamuw bɛ di tile kɔnɔ ala tɔgɔ min bɛ jigin ala kɛnɛ de b'a lɔn mɔgɔ si t'a da lɔn nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛra tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye 2000 ni 300 ni darisi 20 kalo sara ye 600 i bɛ nin bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ o ye ensemble pour réussir sur WhatsApp et Telegram n'o ye Ilmu Ramlu ye ninnu bɛɛ fara ni ɲɔgɔn kan o de ye o ye alors n'i bɔra yen groupe wɛrɛ b'an bolo an bɛ tabdil batuta samiru ismul zulmaniya ninnu ala tɔgɔ minnu bɛ baara ni dɔrɔ ani o n'a ɲɔgɔnna ninnu mais kabako don ka ala tɔgɔ min baara ka tɔgɔ sɔrɔ a la ka tɔgɔ sɔrɔ moriya kɔnɔna na ani ka waribabaw don ɲatugu ni ɲatugu kɔnɔna na o groupe tɔgɔ le ko savant en privé o tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye 6000 o kalo sara ye 2000 f'a k'o dɔn parce que fana min bɛ kɛ o yɔrɔ la fana o fana tɛ kɛ yan fɛ mais bɛɛ n'a ta lo min fana bɛ kɛ yan fɛ o fana tɛ kɛ yan nin ye groupe 2 nin ye an bolo an bɛ ka baara kɛ groupe minnu kɔnɔ pour le moment alors n'an y'o bila don an bɛna fɔ a ɲɛna sisan ko numéro de WhatsApp an bɛna n'ale bila commentaire la a bɛ se k'a sɔrɔ o yɔrɔ la n'o y'an ka WhatsApp numéro ye n'an bɔra an bɛna ala tɔgɔ nin baara a bɛ baara cogo min na an bɛn'o fɔ a bɛna aya nin sɛbɛn papier kan n'o ye Fabu Hita Lezi Kafara siɲɛ 240 ya Jabar Kahar 240 a b'o sɛbɛn papier kan ka Kawatim ni Musalisi ni o de ye nin ye Kawatim Musalis ni lo a bɛ nin sɛbɛn a duguma papier kan a b'a ka laɲini don yan alors n'a tilara ale la don a bɛna tila tuguni ka nasi nin bɔ o bɔcogoya kelen na o ye nasi ye sisan Fabu Hita Lezi Kafara siɲɛ 240 ya Jabar Kahar 240 a bɛna watafasa ya ilu walijinu watafasa tisu a b'o fana bɔ 240 nasi la a bɛna Kawatim murabaw ni ci ni le ye murabaw ye n'a y'a ci laɲini bɛ don
case vide nin kɔnɔ a bɛ laɲini don ye n'a ye laɲini don a kɔnɔ ka ban a bɛ nasi nin ko k'a kɛ fɛnba kelen ye k'a bila minɛn kɔnɔ a bɛ to k'a min dɔɔni a bɛ to k'a mun et puis a bɛna to ka wurudi kɛ wurudi jumɛn de bɛ kɛ a bɛna ya jabbar kahar fabu hita lezi kafara a b'o wurudi 9,999 a bɛna sɔrɔ ka wuli ka nin wurudi ajibiliya watafasa ya ilu walijinu watasa tishu a b'o fana wurudi 240 don o don k'a datugu saraka jumɛn de bɛ bɔ a bɛna ka na don dɔ wuli ɲini woro wulen den 7 ani fini wulen fini mugu wulen mètre 7 a b'o saraka ni wurudi banna tuma min na a ye wuli a ye taa ka voyage la ni ala sɔnna ma n'a taara voyage la fɛn min mana bɔ a la ala ka jɛ ala le y'o kɛ inshallah ta'ala wa barakatu ala a tɛ tile 40 sɔrɔ voyage na a bɛna sɛ kɔ n ye nin d'aw ma ala kama a kira kama a k'a ta ni ka aw yɛrɛ dɛmɛ n'a ye a kana ɲina a ye dugawu kɛ rendez-vous sur école ensemble pour réussir et ilmu ramli ani fana tuguni savant en privé assalamu alaikum